Don o don walasa ka yɔrɔ janw na sɔrɔ an bɛ don bolimafɛn min kɔnɔ ni tile t'an sɔrɔ ji t'an sɔrɔ o bɛ wele cogo di an ka kan na an bɛna o kumaden de ɲɛfɔ aw ye n'o ye mobile mobile bɛ wele cogo di an ka kan na an ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye bi an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan an bɛna kumaden min ɲɛfɔ aw ye o de ye mobile ye an bɛna o de ɲɛfɔ aw ye mande forobakan na n'a fɔra ko mobile kɔrɔ ye mun ye mobile kɔrɔ tubabukan na min bɛ bɔ a nɔ la tout ce qui est mobile fɛn fɛn bɛ bɔ a nɔ la nka an b'o wele cogo di an ka mandenkakan na an b'a fɔ o de ma ko kɔnso laɲini ye mun ye o la kumaden fila de faralen don ɲɔgɔn kan kɔn ani so o la an bɛɛ lajɛlen bɛ so dɔn ka kɔrɔ i n'a fɔ caman bɛ kɔn fana dɔn cogo min na kɔn ye fɛn korilenama de ye min kun fila bɛɛ lajɛlen bilalen don ɲɔgɔn ma n'an b'a fɔ a ma tubabukan na ko roue ou bien janti ou bien pneu a bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen ta o la o donnen so la walasa so ka se ka doniw ni mɔgɔw sama ka u lase u seyɔrɔw la a bɛ fɔ o de ma ko kɔnso i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na hali an ye kɔnso ye tubabu min fɔlɔ bolo olu fana ta daminɛna o cogoya kelen de la i n'a fɔ an yɛrɛ tun b'a kɛ cogo min na o la n'a fɔra ko kɔnso o de kɔrɔ ko mobile urun dilannen ka don so la walasa so ka se ka an lase yɔrɔ jan ni an bolofɛnw o de kosɔn n'i ye tubabu ka kɔnsow fanga tɔgɔ da cogo lajɛ u b'a fɔ dɔ ma ko 1 chevaux 2 chevaux 3 chevaux o bɛ kɔnso ka fanga de kofɔ o de kosɔn i b'a ye kanw bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔni ɲɛfɔli la nka tuma dɔw la i b'a sɔrɔ u ka surun an'u ka ɲɛfɔliw bɛɛ bɛ taa kɛ kelen ye tubabu b'a fɔ fɛn min ma ko mobile an b'a fɔ o de ma ko kɔnso kɔn donnen so la k'an bolofɛnw ni an yɛrɛ ta k'an lase yɔrɔ janw na ni nin kumaden diyar'i ye kana ɲina k'a la jɛnsɛn n'i bɛ fɛ an ka kumaden min ɲɛfɔ i tɛ min kɔrɔ dɔn aw b'olu bila aw ka miiriya fɔyɔrɔ la an bɛna olu ɲɛfɔ tagalen ɲɛfɛ an ka foli bi